Mbogotigi minnu bɛ kalan kɛ CAC kɔnɔna na olu ka bɔko 6nan baara o de tun bɛ sibikaw fɛ yen. Bayɛlɛmali min ye nin bɔko 6nan maaw ye u y'o kalan kɛ min ye degeli ye ka tila ka u bolo don baara la k'a ɲɛ yira u la u bɛ se k'a faamu cogo min. Danfara min bɛ nin ni tɔw cɛ o ye k'a fɔ u ye kalan min kɛ zen minan ɲɛnamaw tun bɛ u bolo. Sibi mɛri n'o ye Dawuda Keyita ye ale y'a ka nisɔndiya yira bɛɛ lajɛlen ɲɛna diplôme di yɔrɔ la. Centre ni a dabɔra mun kama hakili la a bɛ ka taa o sira fɛ parce que depuis la première promotion fo sisan kalan ma jɔ cogo si la ni dɔ bɔra dɔw bɛ na ni dɔ bɔra dɔw bɛ na an b'a wɔɔrɔnan de la sisan alhamdulilayi. Et ce qui est important dans tout ça yɔrɔ ma bɔ yɔrɔ la du nord au sud de l'est à l'ouest kɔlɔni Tilebinba ni Kɛɲɛka bɛɛ lajɛlen ka kan ni centre in na an bɛ centre ɲɛmɔgɔw fo ni o ladonni ko ɲuman ye. Kayira denmisɛnninw na an bɛna bɔli mun kɛ bi u ye kalo 6 de kɛ yan u y'u faw t'u kɔ u y'u baw t'u kɔ u y'u teriw t'u kɔ ka na ni centre in na k'u bɛna kalan baara dege yan u ye kalan sɔrɔ u ye lamɔ sɔrɔ parce que lamɔ ye suguya camanba de ye a bɛɛ bɔra du dɔ kɔnɔ ka na yan mais u nana yan fɛnɛ u nana lamɔ ni hakili la u nana lamɔ suguya wɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ yan donc ne bɛ mun ɲini u fɛ u k'i jija u ye dɔnniya mun sɔrɔ yan musaka de donna la kalo 6 i bɛ balo i bɛ fɛɛrɛ bɔ i bɛ siyɔrɔ ɲuman na u k'i jija o kana kɛ gansan ye n'u kɛra gansan ye jamana bɛ bi donc u k'i jija u nana fɛn mun dege yan n'u bɔra yan u ka taa waleya u ka sow la bɛɛ tɛ se ka kɛ bureau kɔnɔ mɔgɔ ye baara in yɛrɛ dabɔkunba dɔ ye i bɛ kalan kɛ mais ala ma bɛɛ dan bureau kɔnɔ baaraya kama n'i ye fɛn kɛ fɛn sɔrɔ mun bɛ se i bɛ se k'i yɛrɛ munafan ni mun ye je pense que baara in objectif principal de y'o ye. Npogotigini 60 de ye nin kalan in daminɛ nka a bɛ kuncɛ tuma min 55 olu de sera ka baara in kɛ degeli sira fɛ faamuyali sira fɛ bagan mara suman bayɛlɛmali ka taa se yiriw yɛrɛ olu nafa dɔɔni ma min ye bɛɛ dan ale ka kuru kɛra 17 buruburu 83 ye o de la ale bilara bɛɛ lajɛlen ɲɛ a y'a ka nisɔndiya yira Keba Jalo ka micro la. A nisɔndiyaba de bɛ na parce que i ye fɛn caman faamuya fɛn caman kɛcogo dɔn cɛkɛ bɛ dilan cogo min na gari bɛ dilan cogo min na transformation bɛ kɛ cogo min na sɛnɛ bɛ kɛ cogo min na grâce à agroalimentaire n bɔra caman kalama kalan kɛ pratique fana n bɛ o kɛ kosɛbɛ fana n t'a santé hali ni ma kɛnɛ cogo cogo min ka baara kɛ a cɛma. CNT kɔnɔna na jɛkulu min sigilen don musow min ye denw ye farikolo ɲɛnajɛ ani chiffres ka ko kunna o ɲɛmaaba yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Maître Kadija a m'a ka nisɔndiya dogo fiyewu. Ne nisɔndiyalen b'a dɔn nin ko in na bari sabula n'i ye musow kalan i ye du bɛɛ de kalan donc ninnu fɛn fɛn min filɛ nin ye u ye kalan min sɔrɔ a nafa bɛ taa denbaya bɛɛ de kan donc ne nisɔndiyalen ba de don ne bɛ Sala Babi fo kosɛbɛ ka aw bɛɛ fo nin ko in na nisɔndiyalen ba de don u ye courage min sɔrɔ ka to yan ka kalo 6 kalan kɛ n y'u féliciter n ye kangari fɛnɛ d'aw ye k'u ye formation min sɔrɔ kalan min sɔrɔ n'u taara so u kana taa u da u ka attestation ninnu kan u ye hakilina minnu sɔrɔ yan u ka taa o labaara n y'o f'u ɲɛna o kɔfɛ n y'an dɛmɛbagaw fɛnɛ fo Allemand ninnu ONG Allemagne n y'olu fɛnɛ fo u ka waleɲuman dɔn u ye dɛmɛ min kɛ malidenw ma n y'olu fɛnɛ fo o kɔfɛ n ye centre yɛrɛ mɔgɔw fo ɲɛmɔgɔw fo directeur ni coordinateur ni maîtres n y'olu fɛnɛ fo donc n y'a fɔ denmisɛnninw ye ala ka segin n'u ɲuman ye halisa u k'u jija. Npogotigi minnu kalannen filɛ nin ye sibikaw fɛ yen u yɛrɛ y'u ka nisɔndiya yira nka ɲininiw fɛ fana k'u cɛsiri yaasa u ye kalan min kɛ a bɛ se ka nafa ɲɛ u ye cogo min na.